so many gonna get ready. You know, when you like, you bring them from the day, you are. That will let you know that will let you go to that. Mola beli di dalam juga mola pernah leh juga ini ada semua ni gambar. Hanya ada semua gambar jual lah. Kalau nanti kita masuk kau ni, ni boleh mana pun santri. Shishi baro mafia, mereka punya lah gramori, nyabla dong tu baru kebaku.
doze manga doze teknika hawa bote usta yana ngoi ya va wole ka travailler kadere wo to ho no Gorgo Jagali, Lady Emulugu Solomane, Masa Solomane, Cabo Fulasso. Bagarian Dino, Godufolado, wa Sogofalado, wa Como Yalavado, Bi Makonya Flat Made Yabulo, Aklanaka, Missite, and Casalomo Mojila. If you say a Fagatodo, a Fagatora, and it's a Fagatodo, this is a Fagaroida. Can I hear you now? Bagalja kyoto tukupade atara ita ka moko fola to mi bolo de o de fuleni amene ro ani sa ko do ade kana mantero ma o ka fulu ba san fa beja tini so mali no e kan ko ediko
ko sumana Traoré kuramaga batige nongwana Traoré fotige nongwana Traoré aywa suina bone fay lawuli nekli la ne mama day no mamalo le ti songa do dala kuma chama bembe dem so da furu kona bo kono nga jamfa mati nyomo oto mana mimbi puni kanche ka fon bone foy note solomana to ka di jele able jele fle fili mina minya di jele able ma solomana baro so fere kamelo la alimani ni so fere kamelo e silita ni ngana mi maye silima bo abarika e complexe saba anakala wari ka di jele able ma bunga kala ka dunga na be kenenga baro la fa ko ni mode abarika kuno yani bi kasi nam solo kana kiale fuka ale ko demni kale demsene me demsamindo demsen tege ko man ko ni obe man ko tege ko noni no tala ay wan nam ka to gadi ale kika wuli ni ngana ye folo mene akila ko minui ale fa plawi ko nasira olo demzoma olo fana se ko joro fa ko na fara ko ale de Canada go kana to ka gele ma yode fo ko ni mama de no mamolo le songa de dara aha kono te ka amake ko mina folo ti sra ko ke folo ti sra ko doge ko nga olobo ko fa ma kono oche jati meneye dem di jo keneka choroba nyana abadonga fogo ni choroba ti abisaka bla chido la choroba ko fa abisaka mi wolo ma trawole aywa parce que fofo akoro ga sradi olobo so message ko ka di bela jelema ko ma bawe konona amene demisawi an ko ka gela mi se ka njo ansika donc ko ka sabali demisan la mo ay seju di makoroma o bana bo o bisi sejika donc amene ko ne demisawi am se ka njo ansika ba shitara awa ala sago bela jele ko ya bala fam ya le ko nyuma la ka da bela jele voilà jele amle inichi voilà amane bone fofe ba chundoni voilà abado ansila kenemika me professeur alaka abu amalika sayela ma jibon sinyanana amena alaje an ko fela fe problem no tabalika donc mabani ni ofe mino be fra ko kuna voilà amena ni bidon demani amba présenter mo la ambe domine ko bi bana sidombali kelelo ka mo chama segen ngamba do yiri abe mo chama frake yiri yere de be mo frake voilà jone be frake kuna abe nani de demani amba présenter mo la voilà abe de demani ta kana amba présenter mo la ame soroga sra de ko le fo mo o kateme voilà ko ne fo e ga do wade jankote voilà nene professeur alaka abu aleka fraude eta
o kuma minnu bɛ furako kunna o yɛrɛ na dɔɔni ɲɛfɔ an ye nin ye jumɛn ye o kuma i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ni min mako bɛ fura ɲuman na a bɛ se ka gɛrɛ tabalitigiw la a ko bɛ dilan cogoya min na o n'o ɲɛfɔ aw ye wala nin ye jumɛn ye nin ye fangatigi ye nin b'a sɔrɔ sɛnɛfɔw dɔ bɛ yɛlɛko la olu cɛ hali fuseni bɛ nin dɔn yɔrɔ banna ɲɔgɔnna siw kɔja ninnu b'a la donc n'i nin sɔrɔ k'a bila i bolo kɔrɔ k'a min yanni semaine kelen i b'a ye i bɛ lafiya sɔrɔ voilà donc ale ye tɔɔrɔ banna ye n'an bɔra tɔɔrɔ banna la an bɛ fangatigi yira a la n'a fɔra ko fangatigi mɔgɔw k'a faamu hakili la voilà a bɛ fɔ ale ma ko cɛya fura voilà ka furu labatɔ kɛ caman ka muso caman ta o ko musow kana najini di cɛw ma hali ni nin sɔrɔ sisan même ni musow bɛ den ka najini dɔɔni kɛ i b'a ye fana bɛ fanga sɔrɔ voilà fura yira a la ani cɛ a dan sɔrɔ fura yira ye tiɲɛ nka cɛw ka muso caman ta ni muso fana ɲɔgɔn na min na kɔrɔ tɛ ko la ne sen t'o la dɛ. Jangan syaitan.
yɛrɛ fana se dɛ